Ahí la da la que le
Afude Traoré jinɛtigi Lasi ko laada dɔ de bɛ e n'ale cɛ n'i ye jinɛ juru fɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ yan'a ka wuli a b'o laada latilen de fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn Lasi a sababu ye fɛn dɔw de ye o de ye jinɛ ninnu a ko a bɛ jinɛ juru jansa dasi bantan o de b'i n'a cɛ a ko yan'a ka wuli ko a sɛbɛnden dira dɔw ma kaba nasi dira dɔw ma yiriladɔn dira dɔw ma mais ko yanni a ka taga a bɛ tila k'o fana ɲɛfɔ a ko muso dɔ bɛ kɛnɛ kan yan ko n'i ye ko b'a den na k'a ka na a k'i yɛrɛ yira ko o tɛ dogo la ko ye ko den ye muso de ye a ko a ye muso minnu fana fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn na ko n'u fila bɛɛ bɛ ka maloya ka na kɔrɔbalen ka na a ka sababu ye min ye a b'o don jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen ko n'a ka di mɔgɔw ye fɛnɛ k'a tigi yɛrɛ sama ka na kɛnɛ kan o dɔnni b'ale Lasi la a bɛ se k'o kɛ sisan n'a ma sɔn ka wuli ka na yɛrɛ ale bɛ se k'a sama ka na
ani jala ani gababilen o y'a yiri fɔlɔ dansɔgɔ n'i kan ka mɔgɔ 100 sɔn saraka la 100 sɔn saraka a di fantanni kelen ma mun dɛsɛlen don ko n'i kan ka saraka bɔ a ye nin bamanankan in lamɛn i n'a fɔ sisan nɔ ni seguba kan ka miliyɔn 2 tila mɔgɔ 100 ni ɲɔgɔn cɛ a k'o bɛɛ ta k'o di ne kelen ma awɔ ne ye fantan ye a ye fɛ a y'a faamuya ko saraka san bɛɛ n'a saraka bɔ mɔgɔ 100 k'o ye duwawu kɛ ko mɛ ɲinɛ i ka saraka bakuruba kelen ta ka taa di mɔgɔ kelen ma o duwawu ka bon ni san caman ta ye o ka bon ni mɔgɔ 100 ta ye ko mɔgɔ 100 ka dumuni kɛ o ma fa mɔgɔ kelen ka dumuni kɛ k'a tɔ to ka taa somɔgɔ sama ko mɔgɔ kelen ka dumuni kɛ k'i fa ka tila ka taa i somɔgɔw sama ko b'a fɔ ko alihamudulilayi k'ale fa mɔgɔ 100 b'a fɔ k'u ye dɔ dun mɛ u ma fa ko baraji ka dɔgɔ k'o ye ɲinɛ san yɛrɛ saraka kɛcogo ye o y'a sɔnni kɛcogo ye faama b'o la fantan b'o la faamaw ka saraka bonya ka hinɛ fantanw na Mali bɛ diya ɲina ni fantanw ma lafiya ko samiyɛji bɛ bin waati min k'an bɛ kuma wɛrɛ fɔ k'o ti cɛ fiyewu ye k'a bɛ daminɛ faamaw na ka jigin fantanw na k'o ye Ala yɛrɛ ka kɛ de k'o ye ɲinɛ san kibaruya ye hali ni bɛɛ jɛra ka fama kelen kɛlɛ a bɛ tiɲɛ ka hinɛ don fantan na k'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ ka hinɛ don fantanw na o tigi kunnajalen ye saya ye sinon a bɛ fara famaw la ko o tigi kunnajalen ye saya de ye n'o tɛ i bɛ fara famaw kɛ o la ko hakɛ de bonyana kojugu ko saraka fini ni balo bɔla a la ko hali misi ni ɲɔgɔmɛ tɛ se k'o remplacer ɲinɛ président kura min bɛna sigi ko ka wusa ko ye 50 ye san wɛrɛ président wɛrɛ min bɛ sigi o kɔfɛ président wɛrɛ min bɛ da o fɛnɛ kan président sigi nata wɛrɛ
ko bɛ kɛ kɛmɛ ko ne t'a matila dɛ ko nin ye san kibaruya de ye n'a ka di min ye i ka biki ta i ka sɛbɛn k'a bila n'a don sera i b'a fɔ ko Lasi Kamara ye nin fɔ su mana ko ka dugu jɛ a bɛ kɛ ten